Foli ani waliɲuman dɔn o bɛ ka taa bɛɛ lajɛlen ni waati na an balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a jira aw la k'a fɔ ko ni bamanankan kunnafoni wagati selen wala bɛ na kɛ minnu kɔnɔ kumaw la aw ye Mali kɔnɔ ani a kokan kibaruyaw olu de don n b'a fɔ ni kuma filɛ aw danga na kunnafoni daminɛna ni Batagi min ni a bɔra Mali jamana kunnafoni di sobayɔrɔ la ni o ye RTM ye ka sanga ni Mali jamana furancɛla fanga maa ɲɛma ni o de ye Général d'armée Asimi Goïta ye ale de kɛra finitigiw ka minisiri ye o kɛrɛfɛ fɛn min ye ministre délégué finitigiw tɔgɔ la o kɛra général de division Umar Jara ye kunnafoni sɔrɔla Mali jamana kunnafoni di soba ɲɛmaayaso la ni o ye RTM ye aw bisimila bamanankan kunnafoni tɛmɛnenw kɛnɛ sɔrɔlenw kɛnɛ kan i n'a fɔ an ye a fɔ aw ɲɛna cogoya min na Ansar coordination Bamakɔ u ka lajɛrɛba kɛnɛ sigira sen kan assemblée générale baara min bɛɛ lajɛlen kɛra ka bɛn kari mɛkalo tile 3 de ma Bangɔni Jangɛnɛbugu la Sirifula Jabaraniso tɔgɔ la Baba Keyita y'a seereya kumakan o bɛ lase Alhamidu Badini fɛ an ka janga jamadali kɛ Diinɛ cɛbana musobaw alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru bɔla i n'a fɔ kɔnɔkulu Sherif Lami Siriba k'o fa ko dakɔnɔ ɲi ka kɛ ni coordination o ka ni laadalasigi ye assemblée générale trimestrielle coordination o bɛ Bamako section 2 ko fɔ rive gauche ani rive droite ka fara Kalabankoro section kan ni tɔnbasigi senfɛ kumaɲɔgɔnya bolila fɛn damadɔ kan i n'a fɔ wulikajɔ minnu sera ka waleya ani baara bolodalen fo ka taa bila dɔnɲuman na Sherif Lami Siriba kan ka kɛ ni jamana yɛrɛ lahala ye alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru tɔndenw o y'a kanu ka tasibila kɛ ni ka ɲɛsin an ka wolomasiri tabaw ma minnu bina kɔsada in na ka sabu kɛ banbacɛ wale bolodabaw olu ka wale juguw ye ni tɔnbasigi coordination ka tɔnbasigi don an bɛ baara kɛ ni section 3 de rive droite rive gauche ka taa fara Kalabankɔrɔ section kan alhamdulillah an bɛ bɔ ka tɔndenw fo fɔlɔ tɔndenw minnu ye u ka baaraw bila ka se ka na assemblée in na an b'u fo k'u waleɲuman dɔn k'u barikada u ka bɔli la cɛ ni muso denmisɛn ani maakɔrɔba u bɛɛ bɔra vraiment an nimisi wasara ni u ka bɔli ye o ye foli fɔlɔ ye kɔfɛ an bɛ foli sama an karamɔgɔ ma Seku Usuman Madani Hayidara a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen an b'u fo k'u waleɲuman dɔn olu min y'an ɲɛjɔyɔrɔ ye olu ka foli tɛmɛnen kɔfɛ wala an ka bi baara a bolila baara dama dama kan b'a kalama k'a fɔ Ansaru ka baara bolodalenw de don an ni Mawuludu man jan bilen wala san sera a tilancɛ la presque a tɛmɛna tilancɛ kan ka ban wala baara minnu kɛra an y'olu contrôle tâches kɛ baara bɛ niveau jumɛn na sisan section ninnu na jɔn ye baara jumɛn kɛ ka dan yɔrɔ jumɛn na o vérification kɛ ka o tiɲɛ n'o nkalon dɔn ka sɔrɔ ka nisɔndiya n'u ka kɛwale ye parce que an ka sɛgɛsɛgɛ la baara min kɛra u fɛ vraiment a bɛ somɔgɔ sama bɔ kosɛbɛ kosɛbɛ a nisɔndiyara ni u ka baaraw ye o kɛra baara kunfɔlɔ ye o kɔfɛ événement minnu fana tɛmɛna an ye hakililajigin kɛ olu la o baaraw kɛra kɛcogo jumɛn na san nataw ta bɛ kɛ cogo di k'olu fana boloda o fana kɔfɛ dɔnɲuman misiriba ye a b'a dɔn o ye Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ye bi baara minnu bolodalen b'olu la o tɔ ye joli ye tɔ kɛ ka to joli ye an y'olu fana kumaw fɔ pour que o tɔ bɛ se ka laban cogo min na o la o ye bi baaraw fanbaw ye an ye baara minnu kɛ bi o la an bɛ foli kɛ hali bi an b'a dɔn k'a fɔ Ansaru cɛ n'a muso o déterminelen don baara la o la an bɛ foli sigi ani an ka waleɲumandɔn sigi Ansaru bɛɛ lajɛlen ma o kɔfɛ k'an ka dusumakasa jira jamana bɛ situation min na bi ka dugawu kɛ an faso Maliba ye degun b'a kɔnɔ bi ka Ala deli Ala ka se ka degun wuli ka bɔ a kɔnɔ n'an karamɔgɔ yɛrɛ lahɔrɔma ye Ala ka jamana ɲɛsuma an ka sɔrɔsi minnu tora kɛlɛ in na ani ka taa fara civil kan Ala ka hinɛw bɛɛ lajɛlen na an bɛ tasibila kɛ ka t'u bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka fɔ jamana ye Ala ka kolo suma Ala ka kɛlɛ b'a kɔnɔ kɛra barika sɔrɔ sɔlɔ Ala Muhamadu alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru musobaw ma sɔn ka to kɔ olu minnu kale ka don ko n'u jɛniyɔrɔ fin yaasa tɔn ka laɲini kelen-kelenna bɛɛ ka se ka sabati o siratigɛ la o y'u ka layidu kan kurakuraya ni k'a ɲɛsin sabu ɲuman ma alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fana karamɔgɔ Seyid Sherif Usuman Madani Hayidara ka duwawu caman kɛ a ye a n'a bɔnna bɛɛ lajɛlen ni jama cayara an bɛ yɔrɔ ma janya ka sɔrɔ an dusukun bɛ ɲɔgɔn fɛ donc ni kalo 3 dafara an bɛna ka na fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn lajɛ ka ɲɔgɔn nisɔndiya ka kanu jidi o kanu jidili sababu tɛ foyi ye an fa an'an karamɔgɔ an'an ɲɛjɔyɔrɔ an'an ka kanda tile
cɛkɔrɔba ɲuman ale min y'i to yɔrɔ jan fɛ ka duw dilan ka jamanaw jɔ ka faso dilan donc an bɛ foli belebele kɛ an fa sanuma in na ka ɲini ala fɛ sijan ni kɛnɛya ni lafiya ala k'o kalifa an la ala ka jamana kɔlɔsima an bolila jamana basigili kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ tasibila kɛ an ka Mali finitigiw ye olu minnu binna an bolo sansan an balimakɛw b'a la an denw b'a la donc an bɛ tasibila kɛ an ka minisiri yɛrɛ ye n'o ye Sadio Kamara ye a n'a ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen k'a ɲini ala fɛ ala ka hinɛ ni silamɛsu bɛɛ lajɛlen na ala ka saya k'a ma lafiya ye ka tila ka welewele da maliyɛn den bɛɛ lajɛlen an bɛɛ ka kɛ basigi karamɔgɔ ye an ka jamana in kolosuma jamana in anw de b'a kɔnɔ yan jamana in mana kɛ fɛn o fɛn ye anw de bɛ jamana kɔnɔ yan an fa n'an karamɔgɔ a ye min yira anw na k'an ka kɛ jamana in sumabaga ye ka tila ka jamana juguw danga jugu cɛman n'a musoman minnu bɛ jamana in juguya la an b'a ɲini ala fɛ ala k'u mago sa ala k'u halaki ala k'u ka se ban n'ala kira n'a somɔgɔw kama sɔlila rasulila. Bamako coordination kani tomba sigi assemblée générale a Sankɔrɔtala ni an fana karamɔgɔ Seyid Sherif Usman Madani Aidara den n'o ye an karamɔgɔ Seyid Badra Aliyu Usman Aidara ale yeli misiri kɔnɔ. Dantigɛlikan kɔnɔna na a ye waleɲuman dɔn ani bonyamasegi foli kɛ ni ka ɲɛsin tɔndenw ma o ka wuli ka jɔ la sanga ani waati diinɛ ɲɛda ɲuman o bɛ se cari cogo minɛ ni k'u wele ka taa halisan cɛsiri ma segin sɔrɔla ka kuncɛ ni dɔw ta ye. hali bi kunnafoni nasira wɛrɛ fɛ an b'a jira aw la k'a fɔ fɛn min seko ani dɔnko don kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigira sen ka kalanko binakun kana na complexe scolaire franco arabe syria kunta tɔgɔla kɔminɛ baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra ka bɛn sibiri mɛkalo tile 2 de ma min ni a kɛra nisɔndiyaw ni wasaw caman ye ni a seriyara kalanko ɲɛdɔnbaw caman fɛ Sherifula Jabaraniso tɔgɔla Fuseni Keita Samayira Sanogo a bɛna ɲɛfɔli kɛ. O ko don in ma seko ni dɔnko ani mara cogoya don a labɛnna complexe scolaire franco arabe syria kunta ɲɛmaaw fɛ ka bɔ komine ka sanga ni nin ye nisɔndiya ani lajali kɛwalew don ka ɲɛsin maa ma minnu ka wulikajɔw bonyana kalan ɲuman sabatili la u ka kalanyɔrɔw kɔnɔna na. An ka ɲɛmɔgɔ n'o y'an ka chef yɛrɛ ye n'o ye syria kunta ye a ma foyi kɛ ni kalan tɛ donc a y'a ɲini cogo bɛɛ lajɛlen la cogo jumɛn kalan bɛ se ka yiriwa vraiment commune ka fara joro kan ka fara ana adala dugu bɛɛ lajɛlen kan bi an kɔni y'a ŋaniya bi ka nin journée in kɛ walasa école den minnu bɛ yen n'olu ye kalan kɛ olu sera k'o yɛrɛ yira san kɔnɔna la an y'a ɲini vraiment ka se ka cadeau dɔ k'o ye o cadeau di kɔnɔna na an ye prix 6 de di ka tila ka kuranɛ kalannaw ma 11 an y'a essayé ka prix kelen-kelen di olu kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma écoleden mun kɛra maire école ye école yɛrɛ fɛn bɛɛ jogo ni kalan yɛrɛ sɛbɛ la donc an ye prix do o ma ka tila ka prix di mɔgɔ o mɔgɔ n'o bi classe maire ninnu na c'est à dire que 10e 11e terminale première année ka na se fo 6e ma an y'a lajɛ ka prix da a bɛɛ lajɛlen ma. A yakubayala ka sangani maba caman yeli ye ni don kɛrɛnkɛrɛnnen min taara ka ɲɛnamaya complexe scolaire franco arabe syria kunta kɔnɔ kominɛkaw fɛ a baaraw kɛra waati ye a labɛnbaaw bolo waleɲuman dɔ kɔrɔfɔw caman ka taa ka ɲɛsin kalandenw ma kalankaramɔgɔw ani denmansaw o ka cɛsiri ni jija la. Jamana tɛ se ka taa ɲɛfɛ ni faso ma taa ɲɛ a ye faso tɛ se ka taa ɲɛfɛ ni du ma taa ɲɛ a y'a ye du tɛ se ka taa ɲɛfɛ ni sigida ma taa ɲɛ donc o de kosɔn a wulila k'a jɔ ka na ni kalanyɔrɔba in ka n'a jɔ juru ni commune cɛ pour que bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nafa sɔrɔ kalan in na cogo min na bɛɛ bɛ se ka ɲɛtaa sɔrɔ kalan in na cogo min na jamana bɛ se ka nɔrɔ cogo min na faso bɛ se ka nɔrɔ cogo min na jamana bɛ se ka ɲɛtaa sɔrɔ cogo min na a ye baara in dabɔ o kama a y'a dabɔ o kama an y'a daminɛ ni lycée de donc an nana ye lycée min filɛ nin ye ni ko ko kalandenw ka bɔ kalanyɔrɔ wɛrɛw la ka na lycée la i b'a ye dɔw bɛ na niveau t'u la dɔw bɛ na u tɛ français dɔn dɔw bɛ na u tɛ arabe dɔn dɔw bɛ na i b'a sɔrɔ niveau fosi t'u la an ye tɔɔrɔ dɔɔni sɔrɔ ni gɛlɛya dɔɔni sɔrɔ o la an ye gɛlɛya min sɔrɔ o la min kɛ an nana an ɲɛfɔ a ɲɛna a ko hali bi ko solution jumɛn ye ka jardin former olu bɛ taa première na première u taa deuxième na olu an bɛ t'o la fo olu bɛ na lycée la u formenenba u dɔnnibaba i b'a sɔrɔ u mɔnenba u bɛ na lycée kɛ n'u ye lycée kɛ dɔrɔn alhamdulilayi inchallah wa alhamdulilayi an bɛ don min na bi baara kɔni a b'a la ka taa ɲɛfɛ kosɛbɛ.
ka nɔfɛtigiw kɛ o hakilina kelen na baara min masirila ni fɛn caman bolo dalen ye seko ni dɔnko b'u nɔ kun kan min tara ka yira nabaw la a waati la kumaba dɔ kɛra waleɲuman dɔ kɔrɔfɔ caman talen ye ka ɲɛsin Cheikh Sidi Yaya Kunta yɛrɛ ma o min ka wulikajɔ fanba bɔlen mɛ kalan dolu la bala ni nin ye o misaliya ɲuman dɔ ye. maa si se ka Ala bato f'a ka sɔrɔ Ala ka diinɛ y'a ɲɛɲini k'a dɔn n'o ye kalan ye. N'i ka diinɛ dɔn ka seli dɔn ka sun dɔn ka hiji dɔn ka diinɛ taabolo bɛɛ lajɛlen dɔn f'a ka sɔrɔ i tɛmɛna kalan sira de fɛ fɔlɔ. O tuma na n'an jɔr'o kɛnɛ kan wajibi an ka kuma kalifa tɔgɔ la kalifa min ye cɛsiri bɛɛ lajɛlen kɛ kalanko la k'a daminɛ depuis an yɛrɛw fitinin depuis an kɔrɔw la kalifa ye mɔgɔw kalan a y'a denw kalan kalifa yɛrɛ ka kalanbulon kɔnɔ n'o ye komine yɛrɛ ye gɛrɛbu min b'a bolo ani taalibi min b'a bolo n'i y'a fara ɲɔgɔn kan a ka ca maa 300 ye maa min ka cɛsiri bɛnn'o ma depuis a ye kodɔn mais a y'o sɔrɔ a faw nɔ na ale de y'a ka kalan kun fɔlɔ kɛ a fa bolo n'o ye Zeyina Abudina Kunta ye komine ka bɔ yan ka wulikajɔw kɛ a faw dalen don diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ k'a daminɛ Mali kɔnɔ ka taa Mali kɔ kan ka wuli k'i jɔ ka taa bɛɛ lajɛlen ɲini k'a bɛɛ yɔrɔ dɔn. O kɛtɔ ka wele jaabi Segu Académie d'enseignement ka nɔrɔ bila kɛnɛ kan a nisɔndiyala ye kɔrɔfɔw ta ka foli ani waleɲuman dɔ kɛ ka ɲɛsin complexe scolaire franco-arabe Sidi Yaya Kunta ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen ma o ka nin hakilina in na ni ka sɔrɔ k'a yira k'a fɔ kɛwale don min bɛ don jamana ɲɛmaaw ka kuntilennaw kɔnɔ a masirila ni baara caman bolodalenw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya ma seriyalikanw ka ɲɛsin kalanyɔrɔ kɔfɔlen ma ɲɛmaaw ma o ka cɛsiri ni wulikajɔ la ka kalan ɲuman sabati ka ɲɛsin kalandenw ma a baara la fanba dɔ kɛra waleɲuman dɔn talen ye ka ɲɛsin kalandenw ma minnu jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ kalan kɛli la kalanyɔrɔ kɔfɔlen in kɔnɔ o min nɔfɛtugu la ni ɲɔgɔnlɔbaw caman ye min kɛra sababu nabaw ka somɔgɔ sama sɔrɔ. Baara in ɲɛnamayara Fuseni Konate de fɛ kumakan lasera Samayira Sanogo fɛ kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko fɛn min ye Jalakɔrɔji Plateau den ale ni Donbelebugu olu ye fasoden ɲumanya don kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigi sen kan ka bɛn kari mɛ kalo tile 3 ma u ka sigida la Sirifula Jabaraninso tɔgɔ la Amadu Kamara bɛna ɲɛfɔli kɛ sɔrɔlenw kan. Ni hakilina ɲuman min tali filɛ nin ye n'a bɛ tali kɛ sira dilan a bɔra Jalakɔrɔji Plateau de sifinnakaw u n'u tɔɲɔgɔn minnu bɛ bɔ Jomelebugu k'a kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin u ka quartier ba fila in ma n'o dɔ bɛ tali kɛ sirako la. An nana an ka cɛw nɔfɛ an ka sira dilan yɔrɔ la tiɲɛ na an ka sira man ɲi an bɛ dɛmɛ ɲini an ka sira ka se ka dilan an bɛ se ka sira ɲuman sɔrɔ cogo min na sira in d'a ma a ma nɔgɔ bolimafɛntigi ma a ma nɔgɔ an yɛrɛ senna taamabaw ma mobili t'an ka sira la. N'a yɛrɛ bɔra ya ko ala an bɛ taa dugu kɔnɔ an bɛ min taama kɛ bɔ fo ya fo Sikɔrɔni sugu la o y'an ka mobili taa yɔrɔ ye an kɔni bɛ dɛmɛ ɲini ni sira in sera ka dilan ka sotarama bila sira kan alihamudulila o y'an muso ka hɛrɛ dɔ ye an bɛ lafiya an cɛw bɛ lafiya a filanan an filɛ yɔrɔ min na n'o y'an ka misiri terrain ye tiɲɛ yɛrɛ la an ɲɛ bɛ baara dɔ la misiri in kɔnɔ a tɛ ka an diya an bɛ dɛmɛ ɲini silamɛ jɛkulu bɛɛ lajɛlen fɛ u bɛ se ka an dɛmɛ cogo min na an bɛ se ka misiri in sɔrɔ cogo min an ni seli welela ya ni dunan nana i fɛ yen n'a ko seli yɔrɔ i bɛ seli yɔrɔ d'a ma i ka so misiri tɛ anw bolo an ka sigida la yan tiɲɛ yɛrɛ la o kɔnɔna fili banna o kamanagan banna. Alhamdulillah an nana fara jeunesse kan parce que anw yɛrɛ ye jeunesse yɛrɛ ye fɔlɔ parce que n'i y'a mɛn ko jeunesse anw yɛrɛ ye jeunes de o de la an nana fara jeunesse kan bi sɔgɔmada in na. Donc ka baara kɛ pour que sigida bɛ se ka yiriwa cogo min na parce que n'i y'a mɛn ko sigida bɛ yiriwa jeunes de bɛ wuli ka sigida yiriwa aw yɛrɛ natɔ ye yirali ka gɛlɛn cogo min na sira ma nɔgɔ kosɛbɛ donc la an bɛ bɔ k'an ka sira dilan an yɛrɛ dɔɔni pour que an yɛrɛ bɛ se ka an ka mouvement k'an yɛrɛ cogo min na sotarama bɛ se ka yɛlɛ ka na an fɛ yan cogo min na bon hali aw yɛrɛ ɲɛ b'a la bon jiko problème bɛ an fɛ yan bon dɔgɔtɔrɔsoko problème fana bɛ yan nɔ bon suguko problème fana bɛ yan bon a bɛɛ ye sira tɛ yan nɔ foyi ma nɔgɔ yan nɔ bon hali ni ku bɛ telimani ta ka na kuma dɔ la a baara ka gɛlɛn fana ka sababu kɛ sirandenya de ye donc la anw yɛrɛ bɔla anw yɛrɛ an bɛ se ka min kɛ yanni mɔgɔ ka anw dɛmɛ fɔlɔ donc an bɛ n'o baaraw daminɛ donc mɔgɔw ka dɛmɛ bɛ na anw yɛrɛ sɔrɔ a la donc la an kɔni bɛ dɛmɛ kɔni ɲini mɔgɔw fɛ an kɔni y'an ka kan mais ni mɔgɔw ka dɛmɛ nana fara anw ta kan a ka ca Ala fɛ an mago bɛ min na o bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ donc la an bɔla anw yɛrɛ k'an yɛrɛ di pour que mɔgɔw bɛ se k'an ye k'a fɔ an fana y'a daminɛ la mɔgɔw fana bɛ se k'an dɛmɛ o de y'an bɔkun ye sɔgɔmada in na. Comme y'an yɛlɛli ka gɛlɛn donc jeunesse ye ɲɔgɔn mobiliser pour que ka se ka sira sɔrɔ ka sira dilan ka yɛlɛn ka jigin nɔgɔya an ma quoi
mais gɛlɛya min bɛ an kan ka fara o kan o ye mɔgɔ dɔw de wulilen u bɛ k'an kɛ kariw datugu église filɛ nin ye batoli bɛ ka kɛ yen ekɔliso filɛ denmisɛnninw bɛ kalan na ni kari datugura an bɛ don cogo di ou bien an bɛ bɔ cogo di o gɛlɛya de b'an kan donc kari in datuguli an ma jɛn n'a ye an t'a fɛ an kɛ kari ka datugu o de bɛ an fɛ ka fɔ aw ye an bɛ wɔrɔ min na bi dɔ bɔra la yɛrɛ caman bɔra la mais jeunesse fana bɛ ka sira kana tiɲɛ yɛrɛ an nisɔndiyala o kɔrɔ o ka baara la quoi o ka baara taabolo ka ɲi halisa an bɛ courage d'u ma mɔgɔ min bɛ se k'an dɛmɛ ka sira in dilan fana an mago fana b'olu la quoi halisa a ma dilan ka ban fɔlɔ halisa camanba de bɛ yen an kɔni bɛ foli ka so lase o ma. Nin don kɛrɛnkɛrɛnnen in kɛra wagati ye Jalakɔrɔji plateau de ani Jomelebugukaw bolo a cɛ ni muso denmisɛn ani maaba u bɛɛ lajɛlen ka bɔ k'u ka faso kanu k'a yira u ka sigidalamaw la. Hakilila min y'an bila nin na anw ka sigida in kulo sanfɛla de don a ma nɔgɔn a sirako ma nɔgɔn an mago bɛ jɛ sira ma fɛn o fɛn na n'an ka sugujɔ sira don n'an ka su bɛ jigin a ma nɔgɔn n'an ka muso bɛ yɛlɛ a ma nɔgɔn o de kama an wulila k'an jɔ jeunesse wulila k'i jɔ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma sigida fila tɔgɔ la u ka se ka sira in baara k'u seko damajira kɛ an mago bɛ dɛmɛ na dɛmɛ min bɛ se k'an dɛmɛ ka se ka sira in dilan. Hakilila min y'anw bila nin baara in na a yirala k'a fɔ ko faso kɔnɔ bɛɛ ni jɔyɔrɔ don fasoden ɲumanya la patriotisme la donc nin ye jeunesse Jalakɔrɔji plateau de ani Jomelebugu jeunesse ka collaboration ye kɛrɛnkɛrɛnnenya n balimakɛ ani n jɛɲɔgɔnkɛ ani n terikɛ Musa Tarawele a filɛ n kɛrɛfɛ vraiment an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ale ni anw ka hakilila de ye nin ye walasa ka se ka an jɔyɔrɔ yira jamanako la o bolo ma o de kama anw ye gɛlɛya fɔlɔ min ta an ka yɔrɔ la n'u ko an m'o solutionner o de ye sirako gɛlɛya ye i yɛrɛ ɲɛ b'an ka sira la aw yɛrɛ la kana cogo min na a yɛrɛ y'a ye a bɛ cogo min na jeunesse y'a jateminɛ k'a fɔ yani an k'a fɔ ko jamana kana an dɛmɛ fɔ yɛrɛ ka dɔ k'an yɛrɛ ye fɔlɔ o de kama anw y'an bolo fara ɲɔgɔn kan ka jama mobiliser ka wari don sira in na ka se ka sira in dilan walasa an ka se ka yɛlɛ sanfɛ hali sisan an filɛ o kɛnɛ de kan. An farala ɲɔgɔn kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ donc an ka baara kɛ kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ donc an ye laɲiniw lajɛ laɲini fanba ye fɔlɔfɔlɔ ye sirako ye donc an y'an bolo di ɲɔgɔn ma donc an y'an bolo di ɲɔgɔn ka sira in daminɛ sira in i n'a fɔ n balimakɛ y'a fɔ cogo min na an ye wari caman donna a la donc an yɛrɛ ka dɛmɛ ani mɔgɔ ɲumanw ka dɛmɛ donc hali sisan an mago bɛ mɔgɔw ka dɛmɛ la a kɛra wariko ye a kɛra fɛn o fɛn ani kɔrɔbɛrɛ ko donc y'a fɔ cogo min na ni banni kɛra yan i bɛ jɔrɔ i tɛ jɔrɔ dɔwɛrɛ la dɛ su bɛ bɔ i ka so ka se kaburudon na cogo min na o jɔrɔ b'i la donc an bɛ kulu in sanfɛ yan donc fɛn minnu jɔrɔ b'an na bi kosɛbɛ donc an bɛ ka fɛn kelen min tɔbɔtɔ n'o y'an ka karew ye donc an ka place publique foyi t'an bolo yan dɔgɔtɔrɔso t'an bolo ekɔliso t'an bolo kaburudon t'an bolo sugu t'an bolo donc an ka kare an b'o de kɔlɔsi bon kare ninnu fɛnɛ dɔw bɔra yɔrɔ dɔ la u ka na kare ninnu datugu. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Jalakɔrɔji plateau de ale ni Jomelebugu sifinnakaw u ka nin hakilina in a fora kosɛbɛ naba bɛɛ lajɛlen bolo don kɛrɛnkɛrɛnnen baaraw senfɛ u ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin maa ŋaniyaɲumantigi bɛɛ lajɛlen ma ka se ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin Jalakɔrɔji plateau de ale ni Jomelebugu ma ka sabu kɛ degun ni gwɛlɛya min b'u kan sirako jiko kuranko kɛnɛyako olu n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw caman ma. O de fana b'an sɛsɛ ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni sɔrɔlenw kan Musa Fɔnba ale k'an ɲininenw don. Madagascar furan jɔrɔ fanga ɲɛma ani Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron ye ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru bɛ sira fɛ ka bɛn ni araba avril kalo 29 ye ka lajɛ fɔɲɔgɔnkɔw minnu bɛ jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ fɔɲɔgɔnkɔ bɛ se ka ban cogo min kɔrɔfɔ mɛnna ka bɔ Madagascar jamana ɲɛmayaso la ko Emmanuel Macron ni Madagascar furan jɔrɔ fanga ma ɲɛma ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnya la u y'a lajɛ ka fɔɲɔgɔnkɔ bila kɛrɛfɛ ka sabu kɛ jamana filaw ɲugungun bɛ ɲɔgɔn na Faransi jamana kun ye Madagascar lasigiden wele Faransi faaba la Paris k'a ka nisɔngoya jira a la k'a fɔ ko min kɛra a la n'a ka lasigiden mafiyɛnyali ye Madagascar dugukolo kan k'a ma bɛn a ma Madagascarkaw fɛnɛ ye Faransi jamana lasigiden wele u fɛ yen Antananarive jamana faaba la k'a fɔ ko Faransi jamana maa ɲɛmaw ye min kɛ u ka lasigiden la a ma bɛn u ma Madagascar furanjɔrɔ fanga maa ɲɛma ye a jira k'a fɔ ani Emmanuel Macron ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnya nɛgɛjurugu bɛ sira fɛ a man ka bila minɛn wɛrɛ kɔnɔ i n'a fɔ fɔɲɔgɔnkɔ banbali min na ka sabu kɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ni an ma ɲɔgɔn faamu nin daga bɛ bɛɛ ye bɛɛ k'i ka lasigiden min bɛ fɛ k'o wele k'i ka nisɔngoya jira o la ko in bɛ bila o minɛn de kɔnɔ
kwani Emmanuel Macron ni ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya senfɛ u da sera jamana law ni ɲɔgɔn jɛɲɔgɔnya ma k'a fɔ u ka ŋa kɔrɔ don de fɔɲɔgɔnkɔ kun sɔrɔ la Madagascar ni Faransi cɛ ka sabu kɛ jamana ɲɛma Madagascar furanjɔrɔfɛn kunna ka kɔrɔsigi dɔ o de kun y'a jira k'a fɔ Faransi jamana ɲɛma bɛ ɲɛma la min bɛ Faransi jamana tɔgɔ la Madagascar fa ba la Antananariva o bɛ wuli ka jɔ la ka Madagascar furanjɔrɔfɛn ka bin jogo ɲini Faransi jamana ɲɛmaw kɔni kun ye kɔrɔfɔ ngalontigiya Farafinatɔma Union Africaine Commission ɲɛma ye a jira k'a fɔ Amérique jamana ɲɛma Donald Trump kɛ ko min ye nin ye ka Farafina jamana dɔ Afrique du Sud jamana ko senbɔ diɲɛ dankɔrɔba mɔgɔw ka jɛ ka lajɛ la min kan ka kɛ Amérique duguba la Miami don nataw la n'o ye G20 ka lajɛ ye a bɛna taa Afrique du Sud jamana ye G20 tɔn jamana ye ko fɛn bɛɛ da tɛ a ko ɲina maa caman jɔrɔn bɛ k'a fɔ Farafina jamana dɔ Afrique du Sud ni G20 tɔn jamana don diɲɛ dankɔrɔba mɔgɔw a bɛna senbɔ G20 ka lajɛ la min bɛna kɛ Amérique duguba la Miami nka Farafinatɔma Union Africaine ɲɛmayaso kɔnɔ anw da tɛ jɔrɔ dama ye dɛ anw b'a jira de k'a fɔ Amérique jamana ɲɛma Donald Trump don bɛ nin min nɔ nin ye ko kɛta tɛ wa an b'a kɔn ka sabu kɛ sango G20 ɲɛmaya munumunu da min kun bɛ Farafina jamana in ka bolo kan n'o ye Afrique du Sud ye Afrique du Sud ye kobaw de kɛ a ka ɲɛmaya kumaw na G20 kɔnɔ min jɔra maa caman hakili fɛ jango Miami Amérique duguba la Donald Trump bɛ yen kuma bɛna taa kɛ fɛn min kan ni o ye diɲɛ yiriwali ye o yiriwali ko kuma ka fɔ Farafina jamana dɔ kɔ k'a na maaw ɲugun G20 la Donald Trump bɛ ma jigin mɛ Afrique du Sud ma ɲɛmaw la de ye k'a fɔ Afrique du Sud farajɛw minnu bɛ yen bawo Afrique du Sud jamana yɛrɛ ye farajɛ ni farafin de ye farajɛw ye san caman de kɛ k'u mara Nelson Mandela y'o kaso jugu kɛ fɔ u dɛsɛlen k'a labɔ a yɛrɛ ka laban ka jamana ɲɛmaaya ɲini ka kɛ jamana ɲɛmaa ye a ka fanga bila ni bi cɛ farajɛw ma se ka fanga sɔrɔ bilen fanga in bɛ farafindenw de bolo Donald Trump de a jira k'a fɔ o farajɛ ninnu dɔ ɲɔgɔn bɛ farafin fanga fɛ Afrique du Sud jamana kɔnɔ ko nazaraw ka hali cikɛ dugukolow dara k'i bɛ u la ko a barata ko n'i ye farajɛ sigi Afrique du Sud jamana denw na kɛmɛ sara la farajɛ ye 8 ye Afrique du Sud ka den bɛ taa maa 63 de la Donald Trump kun ye a jira k'a fɔ sango diɲɛ dankɔrɔba mɔgɔw G20 ka lajɛ min kɛra Afrique du Sud duguba la Johannesburg ko a kun ni kɛli mankan ko Afrique du Sud yɛrɛ ni G20 yɛrɛ tɔn jamana ya mankan yɛrɛ lajɛ min kɛra Afrique du Sud G20 tɔgɔ la Donald Trump ma taa a m'a ka fanga fɛnɛ ma bila ka taa a nɔna bila kɛnɛ kan ɲinanta min bɛ ka k'a fɛ yen sa Miami a kan bɛ k'i tɛna Afrique du Sud jamana wele a kɛnɛ kan nka fɔɲɔgɔnkɔ in dɛ Afrique du Sud nazaraw lapasali dama ye Afrique du Sud jamana ɲɛmaw y'u bana minɛ ni min kɛ Bani Israɛl ni Palestine ka denw faali cɛ fɔ ka Bani Israɛl wele bɔgɔ jeninen kan o de bɛn tɛ Amérique jamana ɲɛma Donald Trump mɔ ni Amérique jamana ɲɛma Donald Trump ma sebaya sɔrɔ wasadezigi kalata la min bɛ kɛ novembre kalo nata n'u k'a ma ko élection de mi-mandat a na gɛrɛndɛba ɲɛsin OTAN tɔn jamanaw mɔ ni ka dɛmɛ fɛnɛ tigɛ Ukraine jamana la nazarala tɔnba Union Européenne jamana caman ni yɛrɛ ɲini Amérique jamana ɲɛma Donald Trump bolo ni ye kɔrɔfɔ ye min mɛnna kunnafoni disola ka bɔ Amérique min bɛ wele ko politiko k'a y'a minɛ ka bɔ Europe ma ɲɛma dɔw yɛrɛw de da ko bawo ko bebe in na Donald Trump ani OTAN tɔn jamanaw cɛ ka gwɛlɛ ani nazarala tɔnba Union Européenne jamanaw cɛ ka gwɛlɛ wa ni a ma sebaya sɔrɔ wasadenzigi kalata nata la n'o ye élection de mi-mandat ye min bɛ kɛ novembre kalo la ko Barack Obama ni Joe Biden ka fanga ɲini dɔ y'a bi a na gɛrɛndɛ ɲɛsin OTAN tɔn jamana caman mɔ a na gɛrɛndɛ ɲɛsin nazarala tɔnba Union Européenne jamana caman mɔ ka sabu kɛ Donald Trump n'a fɔ ɲɛjugu ɲɛɲuman fɔ a kanubaw ka segin a mɔden politiki bina k'u ka Amérique o kɔrɔ ye minnu ye danaya d'a kan ka jamana ɲɛmaaya di a mɔ fɔ a k'olu ɲɛkɔrɔ ko de kɛ sa olu ɲɛkɔrɔ ko kɛtɔ de bɛna nani nazarala tɔnba Union Européenne jamanaw sɛgɛnni ni OTAN tɔn jamanaw sɛgɛnni ye Donald Trump fɛ yanni nazarala ma ɲɛma in ka nin kuma cɛ Amérique jamana kunnafoni di so politiko ye Amérique jamana minisiriso min ɲɛsin bɛ lakanako mɔ o minisiri danga n'o ye Sean Parnell ye a kun y'a jira k'a fɔ Amérique jamana surasiya ɲɛmaayaso ɲɛmaaba n'o ye Pentagon ɲɛmaaba ye Pete Hegseth o da sera mɔ k'a fɔ Amérique jamana kɛlɛcɛ 5,000 bɛ ka Allemagne dugukolo bila ko wa ko u kan ka bɔ ka ba ka bɛn ni kalo 6 ka taa se kalo 10 la ɲɔgɔn na ye avril kalo tile 29 Amérique jamana ɲɛma Donald Trump yɛrɛ de y'a jira k'a fɔ a b'a fɛ ka dɔ bɔ a ka kɛlɛcɛw hakɛ la Allemagne dugukolo kan
avril kalo tile 30 kunnafoni dilaw ye ɲininkali tengo alla a y'a jira k'a fɔ a tɛ da Allemagne jamana dama mɔ dɔbɔli la a ka surasiw hakɛ la Italie ni Espagne fana ni yɛrɛ sɔrɔ kuro a na dɔbɔ a ka kɛlɛcɛw hakɛ la Italie ani Espagne ɲininkali tengo na la mun na i bɛ k'a kɛ a kɔni ma jaabi di nka maa minnu sɔn min ka ja olu ko jamana ninnu minnu lɛ nin ye Allemagne Espagne ani Italie nin bɛɛ bana ka fara ka Iran jamana kɛlɛ lɔ k'o de digin bɛ Amérique jamana ɲɛma Donald Trump la nga Allemagne jamana kono politiki kɛba muso dɔ bɛ yen ko Sarah Wagenknecht ale ko a nisɔndiya bɛ ni Amérique jamana ɲɛma Donald Trump ka nin hakilina tali ye k'a fɔ a ka kɛlɛcɛw bɛ Allemagne jamana bila ko koɲumanko da don a ko n'a kɛra kɛfɛn ye a na Allemagne jamana kisi kɛlɛ dɔ fɛnɛ mɔ bawo Amérique jamana ɲɛma Donald Trump taatɔ ka bɔ Allemagne kɔnɔ a ka mugu jugu filitaw n'o ye missile tɔma aw k'u ye o daga yɔrɔ min bɛ Allemagne a n'o fɛnɛ cɛ a fɛ ka Allemagne jamana bila ko bawo ko bɛɛ ka se k'a ka k'a fɔ n'a fɔra ko nin mugu jugu tɔma aw k'u filiba ti kɛ maa wɛrɛ ye ni Donald Trump tɛ wale kelen a filili a n'a filibaliya o don tɛ maa si la ni nin n'a ɲɔgɔnna jamana ɲɛmaa tɛ Donald Trump maa min tɛ maa basigilen ye kunkolo kɔnɔ k'o kan ka maa siran ko maa masina maa n'a fɔ k'a b'i ka jamana bila k'o kan ka bɛn i mɔ a ko bi fɔ a ka sidɔn k'a fɔ Allemagne jamana mago tɛ kɛlɛkɛminan na k'a fɔ k'a bɛ kɛ jamana dɔ kɛlɛbaa ye Allemagne jamana kan ka kɛ basigi karamɔgɔden ye ka danaya bonya a n'a sigiɲɔgɔn jamanaw cɛ a ko bi ka Amérique jamana ka mugu filita tɔma aw k'u to Allemagne dugukolo kan ni tabilala foroba mugu la diɲɛ don o don Amérique ni a faden dɔ cɛ wali kelen nazaраlatɔma Union européenne jamana dɔ ni nazaраlatɔma Union européenne faden dɔ cɛ i n'a fɔ Russie la kulekan fɔlɔ bɛ bɔ yɔrɔ min na o ye Allemagne ye bawo Allemagne jamana ka surun Russie la jamana la nin ye Allemagne politiki bina ko musoba dɔ ka kuma ye ko Sarah Wagenknecht maa kanunenba dɔ bi politiki bina k'u ka a bara ta a ka fanga ɲini dɔ sigi kuma ma mɛn Allemagne Iran jamana kɛlɛbolo kɛrɛnkɛrɛnnen corps de gardien de la révolution islamique y'a jira ka bɛn ni ntɛnɛn mɛ kalo tile 4 ye k'a fɔ a bira ka munumunu zalo daminɛ Detroit d'Ormuz ko a jibolo ka ni ka tajidoni nguru ndɛmɛ dɔ sɛgɛsɛgɛli daminɛ cɛsigida an ka dɔw la Detroit d'Ormuz ko a jibolo a wurudugu yanfan fɛ kulu min bɛ wele ko Mont Mubarak Iran kɔnɔ ani Fujairah kulu wurudugu yanfan Émirats Arabes Unis jamana kɔnɔ ko Iran jamana kɛmɛ ka cɛsigida an ka sigi ye ka tajidoni nguru ndɛmɛ dɔ lajɔ ni k'u sɛgɛsɛgɛ ko tile bɛ yanfan fɛ sa Iran jamana gu min bɛ wele ko Keshma o da la cɛsigida an ka sigi bɛ ye o ni Émirats Arabes Unis dugu min bɛ wele ko Umm Kuwain ko cɛsigida an ka bɛ nin yɔrɔ filaw fɛnɛ na ye Iran jamana ye nin kɛ kun jumɛn nɔ dimanche mɛ kalo tile 3 Amérique jamana ɲɛma Donald Trump y'a jira k'a fɔ tajidoni nguru minnu dɛsɛ bɛ ka sira sɔrɔ Detroit d'Ormuz ko a jibolo kan ni Iran jamana ka lajɔli ye k'a bɛna taa olu latɛmɛ o de ma bɛn Iran jamana mɔ Amérique jamana ko aji kana taama ni nɔgɔyali jɛkulu n'o ye commandement central américain CENTCOM ye o y'a yira laseli dɔ la k'a fɔ ni Amérique jamana ɲɛma Donald Trump ka diɲɛ ye u b'a fɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka tajidoni nguru dɛmɛ tɛmɛni nɔ Detroit d'Ormuz ko a jibolo kan minnu dɛsɛ bɛ ka sira sɔrɔ nka o fɛnɛ dafɛ Iran jamana a kɛlɛbolo ɲɛmaaya so n'o ye quartier général central Khatam al-Anbiya ye o commandant n'o y'a ɲɛmaa ye major général Ali Abdullahi ale y'a yira k'a fɔ kɛlɛcɛ dunan o kɛlɛcɛ dunan n'i y'i pɛtɛ Detroit d'Ormuz ko a y'i bolo kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Amérique jamana kɛlɛcɛ ko ŋwara na da i la o yɔrɔ bɛɛ Iran jamana kɛlɛbolo fɛ ko tɛmɛcogo t'i la Detroit d'Ormuz ko a y'i bolo fɛ o fɛnɛ dafɛ Iran jamana jikan kɛlɛcɛw ye a jira k'a fɔ Amérique jamana ni bannen sɛnɛla kurunba dɔ n'o ye destroyerw ye olu kuma fɛ ka diyagoya tɛmɛ Detroit d'Ormuz ko a y'i bolo fɛ Iran jamana jikan kɛlɛcɛw ye kulo bɔ u la k'a fɔ u ka jɔ k'u ma se ka tɛmɛ yen kan Iran jamana kɛlɛbolo a babusentigiw ye a jira k'a fɔ u kɛlen k'u kangari da kurunba 2 ninnu ye ka bɔ Amérique ani Bani Israël Detroit d'Ormuz ko a y'i bolo u n'u dalen a la k'u bɛ taa a fɛ ko destroyer kurunba ninnu seginna u kɔ sananga ko do ɲɔgɔnna alibi akilla jigido ka jira aw la k'a fɔ ko fɛn min ye Mali jamana furancɛla fanga maa ɲɛmaa ye Général d'Armée Assimi Goïta fɛn min ye Mali jamana finitigiw tɔgɔla minisiriya ye a n'a o jɔyɔrɔ fa
ka fara o kan général de division Umaru Jara fɛn min ye ministre délégué finitigiw tɔgɔ la ministre tɔgɔ la o minɛ bonya minɛ taara ka sigi a kɔrɔ kunnafoni sɔrɔla Mali jamana kunnafoni soba de la ni o ye ORTM ye. O de fana bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na minnu labɛnna kunnafoni diso ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni kuma ye aw ni ce a ka ɲamadalo la a k'an bɛn don wɛrɛ nataw ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na.